Mifa production jabaran filɛbagaw ani Ondu TV filɛbagaw an ka foli b'aw bɛɛ ni y'aw ka farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ sigili an ka foli bɛ se aw bɛɛ ma a y'aw bisimila. Bi farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ mafila baro don fɛn min ye ne Cheick Bougader Magasuba ni kanubagaw bɛ wele ko Mumusu ani baarakɛɲɔgɔn n'o ye Kansuzo Jarama Madame Tarawele ale bɛ n kɛrɛfɛ yan nɔ anw de bɛna kunnafoni dafalen di aw ma bi farikolo ɲɛnajɛ la yanni an ka se Kansuzo ma an bɛna don an ka bakurubaw la. An ka bi bakuruba fɔlɔ an bɛna an da don fɛn min ye handball à l'école o tɛ dɔwɛrɛ handball ka taga n'a ye dugu ma an ka denmisɛnninw ka se ka olu don a kɔnɔ walasa u n'a bɛ mɔ u bɛ kɔrɔbaya wagati min na o b'a sɔrɔ u ye a ɲɛdɔn kosɛbɛ ale siɲɛ sabanan n'o ye 3e édition ye o baaraw bɛ ka kɛ nin wagati na lycée Fili Dabo Sissogo la a parrain n'o ye Abdoulaye Kulubali an bɛna an da don o la. N'an bɔra o kɔnɔ an bɛ taga fɛn min ye championnat national du Mali senadolanta na Ligue 1 Orange ale tile 19nan jaabiw ani jɔyɔrɔkow olu bɛ Kansuzo Jarama bolo ale bɛna olu jaabiw di aw ma. O kɔnɔna na an bɛ taga fɛn min ye basketball la African League ale fɛnɛ demi-finale jaabiw Stade Malien demi-finale cili kɔ a ye sebaya ɲuman sɔrɔ 3e place la ka na podium sanfɛ an bɛna an da don o la k'o di aw ma ani kunnafoniw caman an ka aigliw kan diɲɛ kurukara kɔnɔ fo kana se an yɛrɛ fɛ yan Bamaliba kɔnɔ ninnu de y'an donkan ye bi an ka foli b'aw bɛɛ. An bɛ segin ka na Kansuzo somɔgɔw wele. I ka kɛnɛ kosɛbɛ. Alhamdulilayi. Foli di an lamɛnbagaw ma. Ok an bɛ an filɛlikɛjɛkulu bɛɛ lajɛlen fo. An b'u f'i ye ko u bisimila ko kura u ka jabaraniso Mande kɔnɔ n'o ye Mifa production ye. Kosɛbɛ. Ani Ondu TV an ka foli bɛ u bɛɛ lajɛlen ka yafa ɲini kɛ u fɛ. Kosɛbɛ. Ko ni an donna maa min gasi la olu ka hakɛ to an ye u b'an to deniya ye. Kosɛbɛ. Kumana fili tɛ ban. O ye tiɲɛ ye. An bɛ foli di aw ma kurakuraya an bɛna an ka bakurubaw dayɛlɛ i n'a fɔ kuma lasela an kun y'a fɔ cogo min na handball ni o ye handball à l'école ka handball ta k'a don bɛrɛ la ka taga n'a ye an ka kalansow la ka se ka an ka denmisɛnninw don a kɔnɔ u bɛ se k'a faamuya u n'a bɛ wuli u n'a bɛ mɔ n'o kɛra don n'a nataw kɔnɔ Bamaliba faso Maliba an jɔyɔrɔ bɛ se ka tintin sɔrɔ cogo min na o de hukumu kɔnɔna na ɲinan ta na an ka Ligue 2 Bamako u ye ɲinan ta parrain ta k'a di an ka colonel Abdoulaye Kulubali ma nin wagati na dolantan ninnu yɛrɛ u bɛ ka kɛ fɛn min ye Jelibugu la n'o ye lycée Fili Dabo ye an ye jaabi mun sɔrɔ bi taw la olu jaabiw an ka jɛ k'o filɛ. N'an tɛmɛra ka bɔ o kɔnɔ an bɛ segin ka na an bɛna senadolanta na n'an nana senadolanta na fɛn min ye Mali ka ŋanaminɛŋanaw ka kɛnɛ ni a bɛ fɔ a ma ko Ligue 1 Orange an b'a fɔ ale bɛ tile 19nan ni wagati na hali bi cɛw bɛ ɲɔgɔn kan AS Real a kɛlen don ka kurun ta k'i sigi nka Joliba AC b'a kɔfɛ AFE ale fɛnɛ bɛ Joliba kɔfɛ a ko bɛna laban cogo di jaabi minnu sɔrɔla tile 19nan na o bɛ an balimamuso bolo Kansuzo. Momo Ligue 1 Orange o tile 19nan jaabiw la min ye LCBA ale ni US Buguni olu dɛsɛra ɲɔgɔn na 3-3 min ye ASCO ani COB ale ye COB ci ale ni COB fana dɛsɛra ɲɔgɔn na 1-1 min ye AFE ale ye AS Police ci 3-1 min ye Stade Malien fana ye ale ye Yelen ci 1-0 min ye AS Bakarijan ye ale cira AS Real fɛ 1-0 n'an bɔra ye Joliba AC ale ni USAS olu fana dɛsɛra ɲɔgɔn na
fu ani fu n'an bɔra yen an bɛ taa AS Black Star ale ni Binga FC olu fana ka dolantan banna 1-1 na 11 créateurs de Ɲarela ani USC Kita olu fana ka dolantan banna fu ani fu la Momo n'an bɔra yen an bɛna jɔyɔrɔ ko la min ye AS Real ye ale ye jɔyɔrɔ fɔlɔ sɔrɔ ni kuru 41 min ye Joliba AC ye ale ye jɔyɔrɔ filanan sɔrɔ ni kuru 34 AFE ale wulila k'i jɔ ni jɔyɔrɔ sabanan ye ni kuru 29 ye min ye Stade Malien de Bamako ye ale ye jɔyɔrɔ 4nan sɔrɔ ni kuru 27 ye min ye AS Bakarijan fana ye olu ye jɔyɔrɔ 5nan sɔrɔ ni kuru 27 ye ayiwa minnu bɛ jigin duguma USC Kita olu ye jɔyɔrɔ 15nan sɔrɔ ni kuru 14 min ye Yelen Olympique ye ale ye jɔyɔrɔ 16nan sɔrɔ ni kuru 6 ye kosɛbɛ kan tusu ina fɔ y'a fɔ cogo min na ni ye anw ka championnat national n'o y'an ka ŋanaminɛŋanaw ka kɛdɛ ye ni ala ma basi kɛ tile 20nan olu dolantanw fɛnɛ bɛna daminɛ dɔgɔkun kɔnɔna na ni jaabi sɔrɔ olu la an b'o di limanaw ma ni an bɔra o kɔnɔ sisan an bɛ bɔ senna dolantan kɔnɔ ka basketball dayɛlɛ n'an ye basketball dayɛlɛ an b'a fɔ ko African League n'o ye farafinna ka ŋanaminɛŋanaw basketi sira fɛ olu fɛnɛ tɔgɔla jɔnjɔnw bɛ da farafinna cɛlakaw fan fɛ o dolantanw ba Maliba anw ka représentant o kun ye Stade Malien de Bamako ye ni fiɲɛ cira bɛɛ bolo b'i kundoni na an y'a ye fɛn min ye demi-finale Stade Malien ale ni Egypte ka tɔn ye ɲɔgɔn sɔrɔ dolantan gɛlɛmanba nka banna Egyptiens ka se ka u ye sebaya sɔrɔ an ka 78 73 o kɛra sababu ye Stade Malien ale ma se ka jɔnjɔn kɛnɛ sɔrɔ n'o ye finale nka an tagara jɔyɔrɔ 3nan dolantanw na o dolantan de kɔnɔna na fɛn min ye Stade Malien de Bamako ale ni Angola tɔn ye ɲɔgɔn sɔrɔ n'o ye Pedro de Luanda Stade Malien sebaya ɲuman sɔrɔ olu ka 73 65 wa o dolantan yɛrɛ kɔnɔ n'i ye a jate minɛ dolantan ni kɛlɛ cɛfarin ale taara ka kɛ Aliou Fajala Jara ye fɛn min ye a ye kuru 25 don rebond 12 a y'o kɛ wa fɛn min ye passe décisive n'o ye assist ye a y'o 2 fɛnɛ kɛ an bɛ foli di Stade Malien ma sabula u ye Mali bɛɛ jɔyɔrɔ fa farafinna kɔnɔ u sera k'an kunkɔrɔta basketball siraw fɛ yani an ka segi kan tutu jarama ma an bɛ taga fɛn min ye an ka aigliw ka kunnafoniw na ni an tagara an ka aigliw ka kunnafoni na an bɛna an ka cɛden ta bi n'ale tɔgɔ ye Cheikh Dugure a bɛ dolantan tɔnna anglais fɛ yen n'o ye Crystal Palace ye Crystal Palace ale ka dolantana mun taara san kɔnɔ ko ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnma dan u ka lafasalibagaw fɛ n'o ka supporters ye an b'a fɔ kɛra anw ka milieu de terrain ye ni ale yɛrɛ tɔgɔ ye Cheikh Umar Dugure wa nin y'a siɲɛ fɔlɔ de Angleterre ka Premier League la a ye dolantan 33 kɛ fɛn min ye passe décisive 3 a y'o kɛ n'i ye a jate minɛ ale de kɛra joueur filanan ye Premier League bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan balɔntana mun sera ka dolantan kunbɛn ka passiw intercepti a kɛra o deuxième ye o kɔfɛ a tilara ka kɛ dolantana 12nan ye mun ka taclew ka ɲi nin bɛɛ ye ka kɛ dolantan 12nan ye tuguni mun sera ka récupération ɲɛnama kɛ n'i y'a jate minɛ récupération 90 a y'o de kɛ san kelen kɔnɔ fɛn min ye Premier League la Cheikh Umar Dugure an bɛ foli di a ma kosɛbɛ a ka baara ɲumanw na n'an bɔra ale kɔnɔ hali bi an bɛna an ka dolantana wɛrɛ ta n'o ye Nene Dorgelès ale bɛ nin wagati na an b'a fɔ Belgiquekaw fɛ yen nɔ a bɛ ka jouer Jubilee Pro League la ɲinan saison kɔnɔna na a fɛnɛ match 33 kɛ ka but 13 don ka passe décisive 3 kɛ a ye penalty 1 a y'o sɔrɔ n'i y'a jateminɛ dolantana ni yɛrɛ ale singalen de don a singalen don Westerlo ma tɔn fɛ tɔn n'o tɔgɔ ye Red Bull Salzbourg mais an bɛ k'an yɛrɛ ɲininka est-ce que a bɛna segin ka taga Red Bull de la wa walima Europe tɔn ɲɛnama dɔ bɛna taa ɲinan ɲininkali tɔ min ale bɛ yen nɔ ni an bɔra o kɔnɔna na an bɛna fɛn min ye Faransi ni an nana Faransi an bɛna Stade Rennais la Stade Rennais kɔnɔna na an b'a fɔ anw ka cɛden ni o ye Amari Traoré n'ale yɛrɛ ye Rennes olu ka jalasiribaga ye nin wagati in na a fɛnɛ jɔyɔrɔ bonyara kosɛbɛ sabula dolantan tɛmɛnen a y'a ka dolantan 237nan kɛ Rennes fɛ o bɛ kɛ sababu ye ale bɛna jɔyɔrɔ 19nan na dolantana mun n'u ye dolantan caman kɛ tɔn nin fɛ i bɛ a jate minɛ a kunna dolantana la n'o u ka joueur ba dɔ ye n'o tɔgɔ ye Jean Lavar ale tɛmɛn'o la nin wagati in na wa a yɛrɛ bɛ fɛn min jɔyɔrɔ 5nan na ka sababuya kɛ passe décisive la a ye passe décisive hakɛya min kɛ Amari a ka contrat bɛ ban mois de juin na tɔn caman b'a nɔfɛ i b'a jate minɛ Faransi yɛrɛ kɔnɔ fɔlɔ fɛn min ye Olympique Lyonnais Espagne kɔnɔ Betis Séville
n'an tagara Allemagnekaw fɛ yen nɔ Bayern Leverkusen, n'an tagara Turkiw fɛ Galatasaray bɛ ani Fenerbahce, nka fɛn min ye Stade Rennais olu yɛrɛ fɛnɛ kelen don k'a fɛ u bɛ fɛ ka dɔ fara ka baara kan ka contrat prolonger ni san 2 ɲɔgɔnna ye. Ɲininkali tɔ min bɛ yen, Amari a bɛna kɛ cogo di? An bɛɛ b'an sigi k'a filɛ wa ka hɛrɛ bɛ mun na Ala k'o latigɛ a ma. N'an bɔr'o kɔnɔ an bɛna fɛn min ye FC Barcelone kɔnɔ, an ka denmisɛnninw bɛ yen nɔ an bɛ to ka mun ka kunnafoni di kosɛbɛ kosɛbɛ. Ni denmisɛnnin ninnu ka contrat bɛna ban FC Barcelone kɔnɔ mois de juin kɔnɔna na. N'i y'a jateminɛ défenseur central ale ye Madu Marcia Martori ani attaquant ale ye Samaku Nomugo. U fila bɛɛ bɛ san 15 la. N'i y'a nin denmisɛnnin ninnu yɛrɛ ɲina u jɔyɔrɔ bonyara kosɛbɛ FC Barcelone ka équipe KDB fɛ. U y'olu kɛ champion ye. Fɛn min ye capitaine ale yɛrɛ y'i jɔ a jɔyɔrɔ la kosɛbɛ n'o ye Mamadu Marcia ye kɔfɛ ani an ka ɲɛfɛma n'o ye Samuku Numugo ale yɛrɛ ye pasi 8 don. Kunnafoniw bɛ k'a yira k'a fɔ ko FC Barcelone kelen don ka labɛnw sigi walasa u bɛ se ka dɔ fara denmisɛnnin ninnu ka contrat kan cogo min na. N'an bɔra an bɛ taga Ukrainekaw fɛ yen, n'an tagara Ukrainekaw fɛ yen nɔ fɛn min ye Ibrahima Kane ale ye sebaya di a ka tɔn ma ni tɔn yɛrɛ tɔgɔ ye Vorklas ye. An b'a fɔ u ka dolantan a banna 2 ni 1. O de hukumu kɔnɔna na u ni fɛn min Denis Pro de tun bɛ ka jouer. Ibrahima Kane ale yɛrɛ de a ka équipe ka celu 2nan don. Nin kɛra ka bɛn u ka Premier League Ukraine o tile 28nan dolantanw na. O kɔfɛ an bɛna Angleterre tuguni fɛn min Everton Abdoulaye Doucouré ale fɛnɛ ye dɔ fara ka contrat kan fo 2024 Everton fɛ. O kun ko maa caman kun sigilen don k'o jateminɛ nka nin wagati nin na dolantanna ni a y'a ka contrat prolonger fo 2024 Everton na. N'an bɔra o la an bɛ segin ka na fɛn min El Bilal Touré ale fɛnɛ kalo 2 kɔfɛ nin wagati na an ka attaquant n'a si bɛ san 21 na a seginna ka na entraînement daminɛ a ka tɔn fɛ ale kun joginnen don nka nin wagati na lafiyara kosɛbɛ fo ani a ka équipe groupe olu ye dolantanw daminɛ ɲɔgɔn fɛ. An bɛ to o kɔnɔ an bɛ a kuncɛ maliyɛn minnu sera ka jɔnjɔn sɔrɔ 2023 nin kɔnɔ u ka tɔn fɛ. An b'a daminɛ Sekou Koyita ale kɛra champion ye Red Bull Salzbourg fɛ Autriche fo ka se Musa Kiabu. Sheriff Tiraspol ale fɛnɛ kɛra champion ye Moldavie olu fɛ. Adama Traoré, Ferencvaros ale fɛnɛ kɛra Hongrie champion ye. Abdouka Dante fɛn min ye Suite Esperanza olu fɛnɛ ka champion kɛra ale Luxembourg fo ka se Cheikh Tidiane Diabaté, Persipol Diran olu fɛnɛ kɛra champion ye ka se Cheikhne Doumbouya, Al Ahly de Dubai, Émirats Arabes Unis olu fɛnɛ kɛra champion fo ka se Djigui Diarra ma Young Africans olu fɛnɛ kɛra Tanzanie champion ani Mamadou Doumbouya Tanzanie kelen na n'o ye Young Africans olu fɛnɛ kɛra champion. N'an bɔr'o kɔnɔ coupew la sa i b'a ye Amadou Dante n'ale bɛ fɛn min Sturm Graz la olu kɛra fɛn min Autriche coupe olu y'o ta. O kɔfɛ Musa Jara FC Toulouse olu ye France coupe ta fo ka se Aliou Dieng El Ali fɛ olu ye Super coupe ani Egypte coupe olu y'o ta. Ibrahima Tandja Al Kazia coupe Kuwait olu fɛnɛ y'o ta fo ka se Abdoulwahab Sissoko ale fɛnɛ o coupe kelenw ta. Ninnu de kun ye fɛn min ye an ka kɔfɛmaaw ka kunnafoniw ye. An bɛ an tagama sisan kan an kunda fɛn min ye Kansuso Jarama kan nin wagati in na Mali ka Coupe du Mali musolakaw fan fɛ édition 2023 o demi-finale dolantanw jaabiw bɛ yen. Tɔn minnu gagné ka taga finale la o fɛnɛ bɛ yen. Kansuso Jarama olu bɛ e bolo. Momo an bɛ taa Coupe du Mali demi-finale musolakaw fanfɛla édition 2023 la min ye tarata don ye mai kalo 23 san 2023 Amazon Commune 5 olu ye AS Police ci 1-0 kosɛbɛ. O dugusɛjɛ n'o bɛnna araba ma mai kalo 24 san 2023 AS Mandé ale fɛnɛ ye tada Super Lion kɔ la ni 3-1 ayiwa min ye finale ye AS Mandé ani Amazon Commune 5 olu de bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ. Kosɛbɛ Kansuso i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na an bɛ dugawu kɛ o don duman Ala k'o yira an kɛnɛ la musolakaw ka finale ni Ala ma basi kɛ Rifa Production an yɛrɛ bɛ ye kɛnɛ kan ni Ala sɔnna a ma. N'an bɔra yen sisan an bɛ taga fɛn min ye an ka kɔfɛ kunnafoniw na an bɛ a daminɛ Espagne. N'an tagara Espagne an b'a fɔ u ka championnat laban na o don na dolantan dɔ kɛra Valence ale ni Real Madrid cɛ an b'a fɔ a gasi bonyara kosɛbɛ ka sababuya k'u ka dolantan na n'o ye Vinicius Junior. Valence supporters u ye gɔnkasi de k'a la k'a yira ko farafin de don ko adamaden tɛ u bɛ tribune na u bɛ ka gɔnkasiw kɛ u bɛ k'a kɛ t'a la a kɛra sababu ye dolantan nin dimina f'a ye kɛlɛ kɛ
donc arbitre ma ɲɛɲini olu tagara carton rouge di a ma carton rouge dilen a ma sisan vidéo kɔfɛ n'o ye VAR ye VAR nana ko tiɲɛw yira bin kɛra kan arbitre fɛn fɛn tun bɛ VAR la u y'olu suspendi u y'a ka carton rouge bɔ a ma mais ko gasima yɔrɔ kɛra mun ye tubabu ma farafin filɛ foyi ye Momo Ala de b'an dɛmɛ nin ko in na kosɛbɛ olu le m'anw jate fɛn mais Dieu merci an yɛrɛ y'an yɛrɛ jate fɛn ye c'est le plus important kosɛbɛ donc n'olu m'anw jate fɛn ye an kɔni olu jate fɛn ye tout à fait voilà fɛn min ye ni an bɛ nin kɔn kosɛbɛ vraiment farafin dolantanaw ka to ka u lagosi k'u kɛ ko baganw don an y'a ye namasa de la ka fili dɔw kɔrɔ fɛn camanw kɛra c'est des scénarios vraiment Mifa Production ni Ondo TV tɔgɔ la on n'est pas d'accord anw tɛ sɔn nin ma farafin ye adamaden de ye Ala de y'an bɛɛ da jeli kelen de b'an bɛɛ la nous sommes tous des humains vraiment Espagne kɔnɔna na yen champion o kɛra FC Barcelone ye ni an tagara Italie olu ka champion fɛnɛ dɔnna ka ban o kɛra fɛn min ye tɔn ye ni a bɛ wele ko Naples ale kɛra champion ye nɔ Allemagne kaw fɛ a gannen don kosɛbɛ kosɛbɛ Dortmund ale bɛ ten kan kuru fila bɛ ani Bayern cɛ bi ni Dortmund tora ka gagner o ye Dortmund kelen champion ye bon ni Dortmund ye nili kɛ ni Bayern gagnera Bayern bɛ kɛ champion ɲininkali tɔ min bɛ yen jɔn bɛna kɛ champion ye Allemagne an bɛ ɲininkali tɔ min tɛ o tɛ n'an bɔra Allemagne Faransi Paris Saint-Germain fɛnɛ mago bɛ nili kelen na nin dɔgɔkun nin kɔnɔ pour que ka kɛ champion ye Lens fɛnɛ nin bɛ ale kɔ kosɛbɛ an bɛ k'o kow fɛnɛ jate minɛ an b'a kun cɛ Angleterre champion dɔnna ka ban o kɛra Manchester City ye wa u ka dolantana taara n'o ye Erling Haaland ka kɛ dolantana min ɲɔgɔn tɛ san yɛrɛ kɔnɔ Premier League dolantanaw la Erling Haaland an b'a fɔ a jɔyɔrɔ bonyara kosɛbɛ ale yɛrɛ de tilara ka kɛ championnat meilleur buteur fɛnɛ wa denmisɛnnin fitinin don san 21 Momo an bɛna taa yɛrɛ tɔgɔ sɛbɛn balontan an kɔni mangoro wora anw ka mangoro wora an y'an taw kɛ ka tɛmɛ an kɔni ni y'anw bolitɔ ye sa fo n'anw talonna o tɛ o don kan tutu nin wagati la an bɛ foli d'an kanubagaw ma yani an k'an ka jɛmukan kun cɛ fɛn min ye an kanubaga dɔ bɛ fo Pointe Noire madame Gange Aïssata Sise a n'a cɛ n'o ye ne yɛrɛ kɔrɔkɛ ye Amadou Gange an bɛ foli di u ma kosɛbɛ couple mondial fo Congo Pointe Noire an ka foli b'u ye n'an bɔra yen an bɛna foli di ne yɛrɛ denkɛnin ma n'o ye Abubakar Touré di Alan ale bɛ fɛ ka kɛ Alan de ye an bɛ foli di a ma nin wagati in na ani a ba Aïssata Tugura u bɛ ATT-Bugu 500 logement na an ka foli b'u bɛɛ ye foli b'i yɛrɛ bolo an ka kuncɛ an bɛ bɛɛ lajɛlen fo an ye mɔgɔ min tɔgɔ fɔ an bɛ mɔgɔ min tɔgɔ fɔ ko an bɛ bɛɛ lajɛlen fo wa an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲina an b'a fɔ an filɛlikɛ jɛkuluw ye ko an bolo fila bɛ an kɔ n'an donna ma an gasi la u ka yafa an ma an bɛ kalanso la ni Ala m'an ka jɔnya jɔ an na olu ni anw n'Ala sɔnna an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan aw k'an bɛn wagati wɛrɛ n'Ala sɔnna ma shukran